Biyetene doni je kalo tile mugan ni kelen san ba fila ani mugan ni duuru aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan Bamakɔ News TV sanfɛ ni o bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso korotunbagayogo fɛ kunnafoni daminɛ ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛndon ye je kalo tile mugan ni kelen san ba fila ani mugan ni duuru l'état major général des armées ale kɔni ye laseli kɛ ka ɲɛsin jɛma ma ka kɛɲɛ ni an ka kuntigilakaw olu ka wulikajɔ ye tɛn Fadimata o du kɔnɔna na min ni Menaka o cɛ o bɛ kilomɛtiri 45 bɔ. A yirala k'a fɔ Suleman Akbagawa ni ale yɛrɛ ye Bamaci tilamɔgɔw ka ɲɛmaaba ye État islamique au Grand Sahara o groupe la n'ale kɔni dɔnnen don kosɛbɛ ni soldat ye ale kɔni bɔnɛna ani la an ka cɛjugu fɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye Mali jamana kɔnɔna na Kɔlɔnjɛba a yirala k'a fɔ ko jihadikuba dɔ kɛra yen nɔ o dugu kɔnɔna la a bɛ ye k'a fɔ juillet kalo tile 19 su ka taa bila juillet kalo tile 20 na san 2025 an ba musolaka dɔ ni ale si bɛ taa san 48 na n'ale kɔni bugunatigɛra ni maa dɔ olu ka laɲiniw ye ko sɔmi kɛra ale kɔni na waleya cɛjugu dɔ la n'o de bɛ tali kɛ k'ale kɔni ni a furucɛ bɔnɛ ale na ka a dalen to sunɔgɔ la k'a susu ni na susu kolonkalan ye wa a yirala k'a fɔ k'ale kɔni ma dan susuku kelen ma a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ sen na yaasa ko nin ko in a kɛra kun min na a ka se ka ɲɛdɔn. Mali sanfɛ kalanso ka lekɔli karamɔgɔw a yirala k'a fɔ olu kɔni bɛ ka tɛmɛ ni u ka baarabilaw ye ni o ye grève ye ka kɛɲɛ ni a dɔgɔkun sabanan ye n'a kun kan ka cɛ juillet kalo tile 26 san 2025 sanfɛ kalanso ka lekɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu olu kɔni bɛ ka laɲiniw kɛ u ka hakɛw sarali de la ani examen olu sarali ko la a yirala k'a fɔ halisa dama don a kumaw la. Gawo sira ani Bodem sira ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ ye k'a fɔ ko joronankoba dɔ kɛra yen nɔ ka sanga ni kunun karidon ye juillet kalo tile 20 san 2025 a yirala k'a fɔ voyage mobile dɔ n'ale kɔni falen kun don maa dɔw la Bamaci wale dɔ taara ka olu sɛgɛrɛ maa marifatigiw dɔw fɛ minnu ma bugunatigɛ ni ka olu mobili kɔnɔmɔgɔw k'olu bolofɛnw minɛ u la ani ka tila ka binganni wale dɔ ta k'o musolakaw sɛgɛrɛ. Kunu karidon n'o bɛnna juillet kalo tile 20 ma san 2025 kɛnɛdayɛlɛn baara dɔ kɔni seriyara ni o ye ka na kɔmasegin kɛ jamana sariya sen dɔw bilali la sen kan n'o bɛ tali kɛ ka se ka bɛn ni kelenya o sabati an ka jamana kɔnɔna na a bɛ ye k'a fɔ ko sigi minɛnen kun don an ka minisiri ɲɛma fɛ ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye o lajɛ in kun bɛ don cadre min kɔnɔ o de ye maliyɛndenw yɛrɛ damaw u ka se ka don da kelen fɛ ani ka bɔ da kelen fɛ o bɛn o ni kelenya o sabatili la an ka jamana o kɔnɔna na. Mali tunkarankew ni o ye diaspora malienne ye olu ka lajɛba kunfɔlɔw baaraw kɔni kun cɛra ni o ye forum international FEID 2025 ye Bamako lajɛkɛsoba kɔnɔna na ni o ye CICD ka sanga ni juillet kalo tile 19 ye san 2025 a yirala k'a fɔ ko lajɛ in kɔni kɛra lawasaba ye ni ale yɛrɛ denfaya tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye ni a ɲɛminɛnen kun don an ka minisiri ɲɛma fɛ général de division Abdoulaye Mayiga a bɛ ye k'a fɔ ko lajɛ in kɔni ye maa 300 o de bisimila minnu bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na dɛmɛ don yaasa ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana o kɔnɔna na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Burkinakaw fɛ yen nɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 19 ka taa bila a tile 20 na 2h du matin o waatiw la a bɛ ye k'a fɔ tɛgɛ taara Bamaci tigilama caman kɔni kan sɛsulu o kɔnɔna la ni olu yɛrɛ tun kɛlen don k'u dogo Burkina sɔrɔsilakaw la ka kɛ ni sɛkasikanw ye tɛgɛ kɔni sera ka da o Bamaci tigilamɔgɔw kɔni kan olu bilenni ka sɔrɔ u ma wale dɔw ta k'o kɔnɔmɔgɔw kɔni sɛgɛrɛ n'u bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sedilenw na aw ni ce aw ka ɲɛnɛmayali ani aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nataw la.